ka bi kunnafoni bakurubaw la an ka ministru ka ɲɛmaaba Dr Boubou Cissé a kelen do ka tagama kɛ Mopti région kɔnɔna na a y'a kunda tɛnɛkun kɔni kan kunnafoniya mana sɔrɔ la an bɛ n'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Zulhijja kalo n'an b'a f'a ma ko seliba kalo ale kɔni jɔra an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na teleɲɛta y'a sɛnsɛnni ka se Imam Yakuba Dugure ma yaasa a bɛ se ka bilasiralikan caman di an ma cogoya min na ni kalo in yɛrɛ barika kama. Ka kɛ ni denmisɛnnin minnu kɔni bala ka bonɛ u tɛgɛ kelen na an ka kɛnɛyasoba min bɛ an ka faba kɔnɔ n'an b'a f'a ma ko Gabriel Touré mun ye ministre yɛrɛ ka ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bilalen don sen kan yaasa kiiri bɛ se ka ko o waleya na cogoya min na. Teleɲɛta jabarani filɛbɔ aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ka bɛn ni Zulhijja kalo n'an b'a f'a ma ko seliba kalo tile 2 Ijira san 1440 i b'a fɔ an tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la an ka ministre ka ɲɛma Dr Boubou Cissé a ye tagama kɔni boloda ka taa Mopti région kɔnɔna na o tagama ye hukumu kɔnɔna na a y'a kunda tɛnɛkunkaw kan yaasa mun kɔni ye bɛn ani kɛlɛ o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ ani ka laban ka dɛmɛ don mɔgɔ ma degun min mɔgɔ mulu kan ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na Jamila Tarawele a bɛ ɲɛfɔli k'an kan. An ka jamana marabolo ɲɛma waasa bɛn ani basigi bɛ se ka na an ka jamana camancɛ bolo la cogoya min na a ye taama kɔni ta ko filanan boloda kabini utukalo tile fɔlɔ an ka jamana marabolo ɲɛma a kɔni bɛ Mopti mara la wa a kɔni kɛra bonya ani karama ye bawo min kɔni ye ni yɔrɔ kofɔlen maaw ye u bɔra ni ka a kunbɛn kosɛbɛ a jirala k'a fɔ an ka jamana marabolo ɲɛma seli ni yɔrɔ kofɔlenw na kunun juma kɔni a sera tɛnɛnkun ni o bɛnna utukalo tile 2 ma san 2019 an ka jamana ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen fo ka se laadala maa minnu kɔni bɛ yen nɔ u kɔni bɔra ka se ka an ka marabolo ɲɛma kunbɛn ni ka u ka nisɔndiya yira Dr Boubou Cissé a selen kɔni tɛnɛnkun a taara foli bila u ka dugutigi la ni o ye Amadou Cissé ni o yɛrɛ kɔni ye a ka nisɔndiya ni a ka wasa yira a ye a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaw kɔni bɛ se u ma ni waati in na u ka dekun kɔnɔ k'o ye sababu ɲuman ye min bɛ caman bɔ olu ka dekun na a ye foli ni tanuni ta ni k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaw ma ni ka sɔrɔ k'a yira min kɔni ye basigi ye ni waati in na an ka jamana camancɛ bolo la ko fɛn don min a bɛ se ka ban ni maliden bɛɛ lajɛlen y'u ŋaniya kɛ kelen ye ni ka u fanga fara ɲɔgɔn kan waasa bɛn ani basigi u bɛ se ka segin cogoya min na olu ni bisimilaliw kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana marabolo ɲɛma a kɔni ye kuranɛ kalan dɔ kɛnɛ ɲɛnamaya ni o kɔni kɛra kalandenw fɛ o hukumu kɔnɔna la a sɔrɔla ka balo caman kɔni di ka kɛɲɛ ni degunba bɛ maa minnu kan ni o yɛrɛ bɛ t'i jɔ maa 1230 bonyango la a jirala k'a fɔ degun kɔni bɛ olu la o kɔni bɛna balo tɔni 33 di olu ma ni ka 84 bonyango tɔ kɔni tila yɔrɔ min ni a bɛ fɔ a ma ko kirari ni o yɛrɛ ye jura fan dɔ ye nka n'i ye fara ɲɔgɔnkali kɔni kɛ i bɛna ye k'a fɔ an ka marabolo ɲɛma sera ni dɛmɛ min kɔni ye tɛnɛnkun mara la o kɔni bɛ t'i jɔ tɔni 480 bonyango ma nka olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma ani ni yɔrɔ kofɔlen maaw kɔni ye baro sigi boloda min kɔni kɔnɔna la u ka mɛri dangan ye a jira k'a fɔ a ka kan an ka jamana ɲɛmaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ waasa min ye olu ka yɔrɔ lakana sabatili u bɛ se ka basigi cogoya min na a jirala k'a fɔ mototigiw kɔni ka taa ni ka segin fo ka taa se magoɲa yɔrɔw jɔli ma ko fɛɛrɛ kuraw ka kɛ olu baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka daminɛ cogoya min na wa a y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ ka tigɛ waasa min ye kunnafoni fɛnɛ sɔrɔli ni a nasiraw ye o ka se ka nɔgɔya cogoya min na wa o kɔni ye a jira k'a fɔ ni jamana ɲɛmaw kɔni sera ka u ka o degun olu kɔni ta ba la ko a ka ca ala fɛ min kɔni ye sigi ka fɔ ani basigi o bɛ se ka sigi jamana camancɛ bolo la marabolo ɲɛma Dr Boubou Cissé a kɔni ye tasibila kɛ ka kɛɲɛ ni maa minnu ni tora an ka jamana camancɛ bolo la k'a sababu kɛ mankan ninnu dantɛmɛwale kɛbaw ka wulikajɔ la ni ka sɔrɔ k'a yir'u la ko u k'u hakili sigi min kɔni ye jamana ɲɛmaa ye hamina min bɛ a la bi o de kɔni ye bɛn ani basigi o bɛ sabati an ka jamana camancɛ bolo la cogoya min na. Kɛnɛyasoba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'an b'a f'a ma ko Gabriel Touré a jirala k'a fɔ ni wagati laban kɔnɔna mun kɔni ye denyɛrɛninw ye m'olu yɛrɛ si ma hali kalo 1 sɔrɔ olu caman kɔni bala ka bonɛ u tɛgɛ kelen na k'o sababuya kɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ka jateminɛbaliya dɔ ye Abdou Watara ale ye sɛgɛsɛgɛli ka kisa kan an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Ka kɛɲɛ ni anw ka jamana kɛnɛya kunnafoniw ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛyasoba min bɛ an ka jamana faaba la n'a bɛ wele ko Gabriel Touré nɛgɛjurusira bɔlɔlɔ sanfɛ kunnafoni dɔw ni ja dɔw kɔni cɛrila min kɛra sababu ye maa caman kɔni dusukun ɲugula wala nin yɛrɛ bɛ tali kɛ denmisɛnnin furakɛ yɔrɔ min bɛ Gabriel Touré kɔnɔna na barisa kɛnɛya tigilamɔgɔw to de denmisɛnninma dɔ furakɛli kɔnɔna gɛlɛyaba kɔni yera nin furakɛli kɔnɔna o hukumu kɔnɔna de la an ka minisiri min ka kɔɲɛ bɛnnen bɛ kɛnɛyako ma n'o ye Michel Amala Sidibe n'ale yɛrɛ bɛ taamala ni an ka jamana marabolo ɲɛmaa ye jamana camancɛ bolo kɔni fɛ ale kɔni ye kunnafoniw ta kɛrɛnkɛrɛnnenya
bolo ma ka ɲiningali sɛmɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ la minnu be Gabriel Touré la n'u ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ denmisɛnninw furakɛli ma k'a ɲini k'a dɔn mun de kɛra sababu ye nin waleya jugu nin kɔni sera ka bila sen kan ani ɲɛfɔli ka kɛ Mamadu kɔni tun be denmisɛnnin furakɛyɔrɔ la ka daminɛ a ɲɛmaa la fo ka taa bila a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na u ka kunnafoni di minisiri ma sababu mun kɛra nin waleya jugu nin kɔni bilala sen kan ka kɛ ni minisiri ka nin sɛbɛnfura in kɔni bilalen ye ka na min bɛnna alamisa yɛrɛ ma uti kalo tile fɔlɔ Mamadu be baara kɛ denmisɛnnin furakɛyɔrɔ la Gabriel Touré kɔni na olu ye sigi balilen kɔni boloda sigi in kɔni kɔnɔna na ka fɛsɛfɛsɛliw ta barisa minisiri ka wulikajɔ kɔni bɛna kɛ sababu ye Mamadu be ni i nɔ yɛrɛ nin waleya jugu in kɔni na i nɔ be minɛ ani i ni ɲangini min ka kan o ɲangini be boli kan minisiri y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni kɔnɔna na k'a tɛna sɔn cogoya si la Mamadu be ni i be furakɛli kɔni kɛ kɛnɛyasow la n'i ye waleya jugu ta ka banabagatɔ kɔni sɛgɛrɛ i ni ɲangini min ka kan o be boli kan o hukumu kɔnɔna de la a y'a yira k'a fɔ ko kura ko fɛɛrɛ kura bɛna bila sen kan fɛɛrɛ min yɛrɛ bɛna kɛ nɛgɛjuru sira ye Mamadu be n'i taara furakɛli kɔni na n'i ka banabagatɔ ye ni waleya dɔ kɛra la waleya min ma bɛn ani ɲangini min mana ta k'a daw kan ka sɔrɔ a ma bɛn i ka nɛgɛjuru ta i ka a fɔ an ka kɛnɛya minisiri n'a be wele ko Michel Amala Sidibe a y'a yira k'a fɔ a ka kunnafoni labanw na ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen be bila sen kan sɛgɛsɛgɛliw be sen kan Mamadu be ni o nɔ yɛrɛ nin waleya jugu kɔni na u nɔ be minɛ a ko a be duwawu kɛ ka taa banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka lafiya di u bɛɛ lajɛlen ma hakilisigi ni bɛn ni basigi Ala k'a sabati kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ bɔrɔ Zulhijja kalo n'an b'a f'a ma ko seliba kalo o kɔni jɔra an ka jamana kɔnɔ bi yɛrɛ o kalo barikama ye tile filanan ye o hukumu kɔnɔna na teleɲɛta y'a sɛnsɛn ka taga an fa ani an karamɔgɔ n'o ye Imam Yakuba Dukure yɔrɔ la a ka se k'an bilasira yaasa barika min bɛ sɔrɔ ni kalo in na silamɛden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o lasɔrɔ cogoya min na Ali Kulibali ani a ka jatala Munir Jire olu ye ɲɛfɔli minnu sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon seliba karo kani duniya yɛrɛ kɔnɔ karo belebelebaw dɔ de dɔn a bɛ ashurul hurumu la ko dhu qa'datin dhu hijjatin muharramu wa rajabul fardu shuhurun hurum donc karo banani be ni o horma ka bon horma de fɛn min bonya tangalen bɛ ka gasi tanga ale farlen bɛ o karo naani kan bon kuma tɛ seliba karo yɛrɛ a tile tan fɔlɔ ni o yɛrɛ kani gundo min yɛrɛ bɛ kɔnɔ ala kelen po de bɛ lɔ parce que halo dan ko sura dɔ bɛ suratul fajri wa fal fajri wala yalin ashrin ala ko kayi kali sutana bo sutan loni klaw yere ñogon soso am ala ma sutan fo mais do ko songaro tan laban de don tasir wele ko tuguni ko saliba karo tan folo folo inde do donc tan ye folo folo ni gundom yere bakono ala de ballo ya famule o bo hadisa de na lembala ka amman kutu fo ka ada asiyara dola bon karo ni fana lahiyat mo ndi be lahiya bo karo ni kono emi lahiya tigi i mankan ka foyi tigɛ i farikolo la k'i kun sigili wala k'i sɔni doli ayi ka ta karo in don fɔlɔ fo ka taa tile tan fo ka taa se salidon yɛrɛ ma i kana foyi tigɛ i farikolo la mun na o y'o fɔ parce que lahiya in bɛ kɛ de ka a tigi yɛrɛ kumabɔ lahara lon bon n'i y'i kun sigi tigɛ wala ni yɔrɔ wɛrɛ tigɛ a t'o kumabɔ donc a kun de ye wasa k'i yɔrɔ bɛɛ kumabɔ ɲɔgɔn fɛ caman ko de y'a kun ye o y'a nafaba dɔ ye a nana Fathul Bari kono no sharh Sahih Bukhari sharha ye u ka ala tɔgɔ fɔ ka caya don dama kono don minnu lɔnnen bɛ bon ala ka kuma ka gɛlɛn a ko don min lɔnnen bɛ mais min do a ma fɔ mais lɔnnikɛla a nana kitabu nin kɔnɔ ko Ibn Abbas ko ayyamul ashri saliba tan fɔlɔfɔlɔ ni kabo de ma ala ye min fɔ ya k'u ka ala tɔgɔ fɔ ka caya don dama dama kɔnɔ donc tile tan in kɔnɔ nin ye ka ala fɔ ka caya ka la ilaha illallah fɔ ka kuranɛ karan ka ala tɔgɔ fɔ ka caya subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar da ɲɔgɔnnaw olu kaɲi fɔ ka dama tɛmɛ wal ayyamul ma'dudat mais don minnu jatelen bɛ ko ye ayyamu tashriqi donc fɛn fila de bɛ ɲɔgɔn na ka taa karo don fɔlɔ ka taa bila tile tan o ye kuma yɛrɛ b'o de kan mais tile saba bɛ tugu a kɔ n'o ko tile fila fana don k'o tɔgɔ ye ayyamu tashriqi bon olu fana bonya fɔra fo ka dama tɛmɛ comme u gunden bɛ ɲɔgɔn na o gunden bɛ ɲɔgɔn na fo bɛ kana kɛ kelen yɛrɛ ye mais kelenw tɛ donc u mankutu bonyana ka da o de kan bon mun na ko sali tile saba nin ko ka batu k'a kɔnɔ a nafa ka bon mun na ko mɔgɔw ka teren ka ɲina ala ko a tile saba kɔnɔ mɔgɔw bɛ girin la sali girinw de la o bɛ ɲina dikuru kɔ bon tuma o tuma n'i bɛ dikuru kɛ waati tuma min mɔgɔw janbolen bɛ ala kɔ i bɛ darajaba de sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ kɛ komi ɲɛnama sugu cɛ la mun y'a don bonya parce que nabila ibrahima ala ka yamari k'a ka den kantigɛ
ala ka tila ka den ni sauver ni sagajigi ye o fana kɛra ka bɛn saliba waati ninnu de ma bato minnu précise la k'aw ka kitabu kɛ n'aw tilalo la aw yɛrɛ ka nafila kɛ fadhkurullaha aw ka ala ko fo ka ca o de y'a to allahu akbar ka ca a tile dama kɔnɔ hiji baara belebele fanba bɛ kɛ tan laban in de kɔnɔ ani ayamu tashriqi in de kɔnɔ a tɔ bɛ k'o de kɔnɔ ayamu tashriqi de tile saba bɛ tugu saliba la dɔw ko tile fila dɔw ko tile saba donc n'an y'a filɛ mun y'a bonya ala bolo hiji yɛrɛ mɔgɔw bɛ bɔ dunan fan bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ alikaaba so la maka o bɛ kɛ ka bɛn waati min ma o waati ye fɛnba de ye ale allahu taala bolo. An ka doloncilaw ka kapitɛni kɔrɔ n'an b'a f'a ma ko Sedu Keyita a kɔni ye baɲumanya wale dɔ kɛ alamisa don ka bɛn ni octobre kalo yɛrɛ tile fɔlɔ ye mun kɔni ye balo caman ye mun bɛ tali kɛ malo ɲɔ fo ka taa se tulu ni makɔrɔni ma a y'o kɔni di centre mabile mɔgɔw ma n'i y'a ta k'a lajɛ centre mabile mɔgɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ maa dɔw minnu kɔni gɛlɛyaw b'u sigiyɔrɔ la n'u k'u sigiyɔrɔ kɔni bɛ centre mabile ma Amadu Ɲamele ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye a kan. Mali sɛkasi dondo min bɛ yen nɔ dolanci nasira fɛ ni an bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn Sedubilen na hali ni y'a sɔrɔ a tɔgɔ yɛrɛ Sedu Keyita ye alamisa tɛmɛnen ale kɔni i bolo fila fa k'a to ka lajɛli fɛn ta k'a di gɛlɛya ye maa minnu bɔ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan ni kana n'u ye Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya camancɛ kalanso min bɛ Bamakɔ Sogonikɔ ni an k'a ma ko centre mabile maa minnu kɔni dagalen do yen nɔ minnu kɔni bɔra jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan hakaja ka bɔ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ bolo kan ka na Bamakɔ yan nɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na an kɔni ka jamana a bilalen do degun kɔnɔna na min ni a daminɛna kabiri san 2012 waati o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya in yɛrɛ bɔ jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan o kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya in yɛrɛ bɔ jamana kɔgɔduguyan fan fɛ ni ka nana ye jamana camancɛ bolo kan o nɔ kan maa caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka taa dugubaw la dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ minnu kɔni nana Bamakɔ yan nɔ minnu kɔni b'a la n'olu dagayɔrɔ bɛnna centre mabile ma an ka sɛkasi dondo min kɔni bɛ yen nɔ ni a yɛrɛ tɔgɔ Sedu Keyita ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Sedubilen na Mali yɛrɛ dolanci jalasiriba kɔrɔ don ale kɔni i bolo fila fa k'a to alamisa tɛmɛnen ka taa dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maa ma gɛlɛya ye maa minnu kɔni bɔ u sigiyɔrɔ la ka na n'u ye Bamakɔ yan nɔ ni yɛrɛ ni dɛmɛw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɔ bɔrɔ 70 ani bɔrɔ 5 malo o bɔrɔ 55 makɔrɔni o carton 46 tulu bidon 25 ninnu bɛɛ lajɛlen de taara k'a di fi sabililayi Sedubilen fɛ min kɛra alamisa yɛrɛ tɛmɛnen ni ye nin kɛnɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ minisiriso min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ yɛrɛ kama ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ yen nɔ n'o ye Fatumata Nbɔ ye so ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin nisɔndiyaba de bari ni ye nin dɛmɛ yɛrɛ ta k'a lajɛ nin b'a to maa wɛrɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka se ka taa nin dɛmɛ ɲɔgɔnna wɛrɛ di ninnu ma min b'a to ninnu bɛ degun min yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna na cogo min na kuma dilen anw ka sɛkasi dondo kɔrɔ in ma ni o ye Sedu Keyita ni bɛɛ lajɛlen kɔni b'a wele Sedubilen a y'a yira k'a fɔ ale kɔni nana nin kɛnɛ kan i n'a fɔ jamana kɔnɔden tɔw bɛ kɛnɛ kan cogo min na wa ka se ka na dɛmɛ ta k'a ɲɛsin nin ma kofɔlen ninnu ma bari ninnu filɛ degun min na nin u ma nin degun san cogo si la nin ye ala ka latigɛ de n'a ye u sɔrɔ tan tɔ cogo la a ka kan maliden yɛrɛ kelenna bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛ i jɔyɔrɔ fa min b'a to dɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka ɲini ka di ninnu ma cogo min na u filɛ degun min kɔnɔ u bɛ se ka bɔ o degun yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na. n b'aw ladɔnniya k'a fɔ kibaruya y'a yira k'a fɔ Sedu Keyita ni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ a dɔn Sedubilen de la a kɔni ye dɛmɛ caman kɔni ta ka ɲɛsin misiriw yɛrɛ ma anw ka jamana kɔnɔna na ka taa se jibondon yɛrɛ baaraw kɛli ma anw ka jamana kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen ta k'a di fi sabililayi la o kɔfɛ seliw fɛnɛ caman na a bɛ cɛsiri bila sen kan ka balo kɔni ta k'a di maa caman ma nin waleya ɲuman min kelen filɛ nin anw ka sɛkasi dondo kɔrɔ fɛ n'o ye Sedu Keyita ni bɛɛ lajɛlen b'a wele Sedubilen nin waleya ɲɔgɔnnaw u ka caya anw ka jamana kɔnɔna na min b'a to anw ka jamana bɛ degun min na a bɛ se ka bɔ o degun yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na. An ka jɛ ka farafinna ani diɲɛ fatɔ kibaruyaw lagɛ ɲɔgɔn fɛ. Laginɛ Konakiri kibaru la a jirala k'a fɔ fanga sinamatɔn ka cɛbɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Faya Milimo a jirala k'a fɔ ale kɔni minɛla ka don kaso la kunu juma ka bɛn ni utukalo tile 2 ye bawo ɲangili dɔw kɔni kun bin b'a kan a kɔni kun ye a jira k'a fɔ ko Lamina Fofana ko ale kun ye mamurutilen kɔni ye don tɛmɛnenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2000 waatiw la n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ Faya Milimo a kɔni ye a ka hakɛto kɔni yira a y'a jira k'a fɔ ko fili kɔni ye ale sɔrɔ a yɛrɛ tilala k'a fɔ tuguni ko min
min kɔni ye nin ma kofɔlen ye ni o ye Mohamed Lamine Fofana ye ko a sen kun tɛ bamaci baw kɔni ka waleya si la nka tiɲɛ fɔli kɔni ma a bali kaso donni na baw ye a jira k'a fɔ laginɛkaw kɔni ka sariya la ni kɔni ye nkalon da maa la ko a kɔni bɛ se ka kɛ kasoladon ye min bɛ taa san 1 bɔɲɔgɔnko la u ye a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko nin kasoladon kofɔlen min filɛ nin ye Faya Milimu ko fɛn tɛ min kɔni ni maa b'a ta k'a bila politiki kɔni nasira fɛ a ka lafasabaga kɔni a jira k'a fɔ ko ale tɛ se k'a faamuya cogoya si la ale ka maa lafasata kelen kɔfɛ ka a jalaki dɔn ni ka yafa ɲini kun jumɛn na u b'a fɔ k'u bɛ a don kaso la ni waati in na. Binɛkaw fe an b'a ladɔnniya k'a fɔ Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ Patrice Talon kabini ale kɔni sigira sɛgɛsɛgɛliw bɛ senfɛ k'a ɲini ka dɔn jamana ɲɛmaakɔrɔ k'a to fanga na maa o maa de bɛ n'i yera yuruguyuruguko kɔni na i nɔ ka minɛ o waleya ninnu kɔni kɛra sababu ye Benin marabolo ɲɛmaakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma ka bonni ya i to fanga kɔni na n'ale bɛ wele ko Lionel Zinzo a yirala k'a fɔ ko ale sen kɔni yera yuruguyuruguko dɔ la min kɔni kɛra sababu ye nafolo kasabi caman kɔni bɛ ni o tununa ani sɛbɛnfura nɔgɔlenw kɔni o kɛra sababu ye nin maa kofɔlen kɔni kiiri bilalen bɛ a kɔ nin sɛgɛsɛgɛliw kɔni tun bilala senfɛ kabini juillet kalo tile 19 nka jaabi kunfɔlɔ kɔni sera ka sɔrɔ a la yala k'a fɔ ko Lionel Zinzo ko a nɔ bɛ nin waleya jugu ninnu na ɲangini min bɔra ka bɛn ni maa kofɔlen kɔni juguyara a yirala k'a fɔ ko bɛna tali kɛ kalo 6 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni kaso kɔni na fo ka taa se kasabi miliyɔn 50 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ a bɛ n'o sara nka min ye Benin yɛrɛ maabako ye fo ka taa se kalafiliko ma a tɛ tɛna ye o si la ka daminɛ san 2020 fo ka taa se san 2021 ma Benin marabolo ɲɛmaakɔrɔ in n'a bɛ wele ko Lionel Zinzo a yirala k'a fɔ ko maa don maa min kɔni ni u ka jamana ɲɛmaakɔrɔ bonni ya ye u ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka yuruguyuruguko kɔni a signera o waleya caman kɔni na o de kɛra sababu kɔni ye kɛbaa kɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi kɔgɔjiba min bɛ farafinna ni nansara dancɛ n'a bɛ wele ko Méditerranée a yirala k'a fɔ ko batonba fila bɛ olu kɔni kɛra sababu ye ka maa caman kɔni kisi maa min yɛrɛ bɛ taa tali kɛ fo maa 164 ɲɔnbɔɲɔnko la nka u ma se k'a dɔn u kan ka taa ni nin maa kofɔlen ninnu ye ka t'u bila yɔrɔ min na barisa jamana fɛn fɛn bɛ nin kɔgɔjida na jamana bɛɛ lajɛlen balen bɛ ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni bisimila batonba kunfɔlɔ n'a bɛ wele ko Open Arm a yirala k'a fɔ ko alamisa su ka dugu kɛ juma kɔni na min ye maa 69 ɲɔnbɔɲɔnko ye Libi kɔgɔji sanfɛ o sera ka olu kɔni lakisi ka kɔn o ɲɛ maa 55 ɲɔnbɔɲɔnko bɛ o sera ka olu fana lakisi batonba dɔ wɛrɛ bɛ n'a bɛ wele ko Alain Kurdi a yirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen olu ye maa 40 ɲɔnbɔɲɔnko kɔni kisi ni bato ninnu ka maa kisilenw kɔni kɔgɔji sanfɛ a kɛla gɛlɛyaba ye barisa ka daminɛ Libi fo ka taa se Itali ale ni Faransi kɔgɔji bolo kɔni tan jamana fɛn fɛn bɛ yen o jamana si tɛ ka sɔn ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni bisimila barisa bɛɛ lajɛlen siralen bɛ ka nin maa ninnu bisimila ka sabu kɛ basigibaliya min bɛ Libikaw fɛ o kɛlen bɛ sababu ye maaw bɛ wuli k'u kɔda kɔgɔji kan sanga ani waati Espagne kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔ bɛ yen n'olu yɛrɛ fana ka kɔɲɛ bɛnnen bɛ yaala ma kɔgɔji sanfɛ olu ye yirala k'a fɔ k'olu ye maa 69 ɲɔnbɔɲɔnko fana kisi kɔgɔji sanfɛ o maa ninnu yɛrɛ la denmisɛnnama 2 fo ka taa se muso kɔnɔma dɔ min yɛrɛ ka kɔnɔmaya bɛ tali kɛ kalo 9 ɲɔnbɔɲɔnko kan fo ka taa se kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma tuguni maa 55 ɲɔnbɔɲɔnko u ye olu fana kisi denmisɛnnama 2 b'u olu la fo ka taa se muso 15 ɲɔnbɔɲɔnko ma a yirala k'a fɔ ko olu tun bɛ kurun min kɔni kɔnɔna na ji yɛrɛ tun dɔlen bɛ nin kuru kɔfɔlen in na kurun in yɛrɛ tun bɛ ka lamaga f'a kɛra sababu ye a tun bɛ na an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka kɛ ni samiya kɔni ye a yirala k'a fɔ ka yɛrɛ kɔgɔji kɔni sanfɛ gɛlɛyaba bɛ a la nin waati laban ninnu na barisa maa 100 ani maa 24 ɲɔnbɔɲɔnko fana yera kurun fitinin dɔ kɔnɔ kɔgɔji sanfɛ nka yirala k'a fɔ ko ka kɛ ni sanji ni fiɲɛ yɛrɛ barika ye maa caman kɔni sera ka fatu olu la Itali jamana yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u ka kunnafoni kɔnɔna na k'olu tɛna sɔn cogoya si la maa ka yɛlɛ kɔgɔji sanfɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ taa olu ka jamana kɔnɔna na barisa an bɛ don min na i n'a fɔ bi diɲɛ ɲaamina fan bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko maa 29 ɲɔnbɔɲɔnko fana bɛ yen olu sɔrɔla ka minɛ kɔgɔji sanfɛ nka olu tun ye maa ye maa minnu yɛrɛ bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma farafinna tilebi yanfan kɔni fɛ an bɛ dugawu de kɛ maa minnu bɛ yen n'u kɔni bɛ wulikajɔ la k'a yira k'a fɔ k'u bɛ taa tunga kɔni na nin waati in kɔni ma nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka basigi sabati diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi i ka so ka baara kɛ i yɛrɛ ye ani i ka se ka bɔ nɔgɔ la Farafinna kɔgɔdugu larabu jamana min bɛ yen nɔ ni an ko a ma ko Tunisi kalafiliw olu kɔni bolodalen don ni jamana kofɔlen kan ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔrɔ min tun bɛ yen nɔ ale kɔni fatuli min kɛra ni ye jateminɛ kɛ Tunisi jamana kan Béjid Kaïd Essebsi ni ale yɛrɛ de tun ye Tunisi masakɛ nka a fatura ka si to san 90 ani san 2 la ale kɔni ka sukoyaw kɔfɛ sibiri tɛmɛnen a yirala k'a fɔ kalafili kɔni kan ka kɛ ni jamana kofɔlen kan min yɛrɛ kalafili bolodalen don septembre kalo yɛrɛ tile 15 san 2019
19 min ni an fila la walasa i yɛrɛ bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo min na Tunisie yɛrɛ jamana kan sɛbɛnfura dɔw bɛ yen i kan ka se ka olu labɛn ka se ka taa o bila ɲɛmɔgɔso la min ɲɛsilen don kalata yɛrɛ labɛnni ma Tunisie jamana kan o kɔni baaraw daminɛna kunungo bari tile damadɔ dɔrɔn de bɛ cɛbɔw bolo min b'a to u yɛrɛ bɛ se ka t'u ka sɛbɛnfura bila cogo min na n'i ye o waati yɛrɛ kuntagala ta k'a lajɛ ka bɔ utukalo yɛrɛ tile 2 la ka taa bila fo utukalo tile 9 na bɛɛ lajɛlen kɔni maa o maa kɔni bɛ fɛ k'i kan bɔ Tunisie yɛrɛ masakɛya nɔfɛ i bɛ se ka taa i ka sɛbɛnfura bila nin yɔrɔ kofɔlen in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 8 bɔɲɔgɔnko kunungo olu kɔni bɛɛ lajɛlen u ka sɛbɛnfura la don k'a fɔ olu kɔni bɛ fɛ k'u kan bɔ Tunisie yɛrɛ masakɛya nɔfɛ sɛbɛnfura ninnu kɔni mana bila nin cakɛ bondaso la min yɛrɛ sigilen don kalata yɛrɛ labɛnni kama Tunisie jamana kan waati kɔni bɛ to ale bolo fo ka taa se utukalo yɛrɛ tile 31 ma min b'a to sɛbɛnfuraw yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ minnu ta kɔni ka ɲi k'olu to a la minnu yɛrɛ ta man ɲi k'o bɔ a la o kɔfɛ kibaruya y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kofɔ n'an k'o ma ko campagne o baaraw kan ka daminɛ septembre kalo yɛrɛ tile 2 san 2019 min ni an fila la tile damadɔ o kɔfɛ jamana ɲɛmɔgɔ suganti o bɛ sɔrɔ ka kɛ Tunisie jamana kan septembre kalo tile 15 san 2019 nin kɔni ye fanga gileki sama kɔni daminɛni ye Tunisie jamana kan ka taa se fo septembre kalo tile 15 ma kibaruya minnu mana bɔ Tunisie yɛrɛ kalafili la donna natɔlaw la an bɛn'o da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Nin de bi dansigi aw ka bamanankan kunnafoni walawalali kɛnɛ na an bi Alahu taala deli a ka haminako dogole ani kɛnɛ ka taa a ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an ma aw k'an bɛn sini